Alamisa uti kalo tile 17 san 2020 an minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Bakuruba la an bɛna kuma denmisɛnw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ ani Mali y'a ka pankuru min sɔrɔ n'a tɔgɔ ye Sky Mali. Ni y'aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. Kabini san 2000 Mali bɛ denmisɛnw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛnamaya san o san uti kalo tile 12 i n'a fɔ diɲɛma tɔw b'a fɔ kɛ cogo min na. A laɲini ye ka diɲɛma hakili jigi denmisɛnw kunko la k'a dɔn k'u ye baarakɛɲɔgɔn ye sigidaw la. Denmisɛnw kumadon don diɲɛ kɔnɔ ani k'u sen don haminako bolodalen waleyali la. Hakilina jagabɔ don u bolo ani jɛ ka hakili sɔrɔ fangaw fɛ dɛmɛbaw fɛrɛko n'u wariko la. Olu fana fɛ sigida bɛɛ ani denmisɛnw ka ko la. Denmisɛnniya ni farikolo ɲɛnajɛ minisiriso secrétaire général Amadu Jara Yalikuye y'a jira ko denmisɛnw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ o ɲɛnamayali bɛ fanga ka nafa n'a ka yɛrɛdi kofɔ ka ɲɛsin denmisɛnw ka kow ma. Masalaku min tara diɲɛma fɛ ɲina o ye denmisɛnw ka yɛrɛdi diɲɛko waleyali la. O kɔrɔ ye denmisɛnw ka yɛrɛdi cogoya jira yɔrɔ 3 la: sigida, jamana ani diɲɛ kɔnɔ. Ka fangabolo ni taabolo kologiriya jamana kɔnɔ ani diɲɛ munɛ kɔnɔ. Ka da ɲinanko cogoya kan, secrétaire général Amadu Yalikuye y'a ɲini denmisɛnw fɛ u ka wuli k'u jɔ ka bɛn ni keleya, sigiɲɔgɔn ɲumanya duman ani mɔgɔ tindo ɲɔgɔnna o waleyali ɲɛta la. Basigibaliya fanga bonyanen don kojugu Gawo dugu kɔnɔna la. Sɔrdasiw, zandarmaw, garadiw ani polisiw bɛɛ ka jɛ ka munumunu salo kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman su ni tile ka mɔgɔw n'u bolofɛnw lakana. O jɛ ka baara kɔnɔna na uti kalo tile 5 ka dugu jɛ tile 6 la lakanabaw ye katakatantigi dɔ ye Satokin dakunba la. U y'a ɲini a fɛ a ka jɔ ladala sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ. Cɛ in ma sɔn ka jɔ fiyewu. A y'a ka moto funu ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye. Lakanabaw ye mugu ci sanfɛ k'a ɲini a ka jɔ. O si la a ma jɔ. A y'a ta kɛ ta ye. Lakanaba wɛrɛ minnu tun bɛ munumunu salon na n'u tun b'a la ka na dɔ ninnu fan fɛ, u kɛra olu ɲɛna ko mugu ni ninnu bɛ ka bɔ olu de la. U fana ye mugu wili sanfɛ. O kisɛ ye siwili 2 sɔrɔ k'olu jogi. N'o ye Mohamed Bube Mayiga ye n'a bɛ wele ko Lambɛri ani Amadu Sise. O waleya ni digira Gawo denmisɛnw na. U bɔra ka pinɛw jeni polisiso da la ani mɔgɔ joginw taara dɔgɔtɔrɔsoba min da la. O dugujɛ denmisɛnw labanna ka taa u sigi gouverneur ka baarakɛyɔrɔ la k'a ɲini sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka kiiri kɛ wa ko lakanabaw k'u jɔ ni mɔgɔ joginen ninnu ka furakɛli musaka ye. Walasa ka n'o ko nɔgɔya, lakanabaw sɔnna o ma k'u bɛ banabaatɔ ninnu boloma dɛmɛ ni sefawari 100,000 ye. Mali tɔgɔla pankuru sɔrɔla. A tɔgɔ ye Sky Mali ye. A tɛmɛ tuguni Sky Mali pankuru bɛna boli daminɛ sankolo la diɲɛ fan bɛɛ Mali tɔgɔ la. A baaraw koromo kari lajɛ kɛra ntɛnɛn tɛmɛlen uti kalo tile 10 san 2020. Fɛnɛ ɲɛmɔgɔyaba tun bɛ taamako ni duguba kɔnɔ taga segi minisiriso secrétaire général. Maaba caman tun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ minisiri kɔrɔ Ibrahim Abdul ka se Émirats Arabes Unis lasigiden na Mali la. Mɔgɔ caman ye kuma ta nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ Sky Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔba na kololatigɛ jɛkulukuntigiba ka fara taamako ni duguba kɔnɔ taga segi minisiriso secrétaire général ma. Mark Dabo ka fɔla nin pankuru ninnu wilili bɛna nɔgɔya don taamako la jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan wa k'a bɛ kɛ sababu ye ka baarasɔrɔdaw yɛlɛ jamanadenw ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na. Nin baara nin bɛɛ labɛnna ANCD ni AMAPU ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.